Malidon, an bɛ bɔ ka don an ka sujet kɔnɔna la, an ɲɛ bɛ ko dɔw natɔ la. An ye ko dɔ ye bi réseaux sociaux kan, mais kuma dɔ fɔ c'est que l'heure est très grave. An bɛ ka taga sira dɔw ye, n'an tora ka taa o sira kan, n balimaw Mali ko a kan ka mɔgɔ jɔrɔ, Mali ko a kan ka mɔgɔ siran, Mali ko a kan ka mɔgɔ hami. An ɲɛ b'a la vocal dɔw bɛ ka circuler réseaux sociaux kan, an bɛ wagati min na bi, a vocal a ye ne tɔɔrɔ ka ne dusu labɔ, k'ale la énervé kojugu, ka jeune ye plein d'avenir, ka jeune ye jamana siniɲɛsigi, ka jeune ye ɲɛngoya ma asidiya ma, ko fo an k'a ka avenir k'a gâter, ko fo an k'a tɔgɔ tiɲɛ, ko fo an k'a lebu, ko fo an k'a malo. Est-ce qu'il y a faamu? Ne bɔra ka bɔ o conversation, o image sugu dɔw, o bɛ ka min ta ka bɛn le cerveau k'a sɛgɛrɛ. An t'a dɔn mɔgɔ min bɛ nin ko kɔfɛ, an t'a dɔn mɔgɔ min bɛ ka nin baara kɛ, an t'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ ka nin kɛ, o bɛ ka laɲini min laɲini na, surtout jamana bɛ contexte min na, surtout bɛn ninnu kɛlen bɛ ka décider ka bɔ MINUSMA kama k'u bɛ MINUSMA gɛn, surtout a bɛ ka tiɲɛ dɔw fɔ parce que i b'a dɔn i ni mɔgɔ tɛ kɛ hakilina kelen na, i ni mɔgɔ tɛ kɛ tagasira kelen na. Est-ce qu'il y a faamu? Mais ni tiɲɛ nana a ye tiɲɛ fɔ, a bɛ se ka kɛ ne ni bɛn an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina la sira wɛrɛw la, mais ko patriote tɛ k'a tɛ faso fɛ, k'a tɛ fɛ faso in ka taa ɲɛ. Ni mɔgɔw fɔ c'est qu'il ye jugu galon fɔ, c'est qu'il ma tiɲɛ fɔ quoi, i ye ɲɛngoya ni asidiya de fɔ. Donc o de senfɛ an nana ka n'a ye, ne yɛrɛ tun tɛ fɛ ka vidéo kɛ bi, mais ɲɛ b'a la u bɛ ka vocal dɔ circuler ko y'a ka conversation dɔ, i b'a dɔn k'a fɔ kuma minnu bɛ ka bɔ nin kuma in kɔnɔna la, i b'a dɔn a dabɔra de ka tɔgɔ tiɲɛ, a dabɔra de k'a ka carrière politique k'a enterrer, a dabɔra de k'a k'i sen bɔ, est-ce qu'il y a faamu, scène politique la. Mɔgɔ minnu bɛ ka nin kɛ, mɔgɔ si t'a dɔn hakilina ni laɲini objectif min bɛ yen, est-ce qu'il y a faamu o tigilamɔgɔw kɔnɔ, u bɛ k'a dabɔ fɛn min kama, n'u bɛ k'a dabɔ de k'u bɛ an bagabaga k'an lasiran k'an tɛ kuma, c'est à dire u ka baara wɛrɛ kɛ, u ka méthode wɛrɛ kɛ, fo ka dugukolo meleke an tɛna siran nin méthode ninnu ɲɛ, fo ka dugukolo meleke cɛ tɛ yen ko min m'an bali k'an bɛ kuma, mɔgɔ tɛ yen k'i bɛ an bali k'an bɛ kuma. N'i ko k'i bɛ kuma ou bien k'i bɛ tiɲɛ dɔ fɔ ka taa montage dɔw kɛ, est-ce qu'il y a faamu, ka na koli la ou bien ko nin y'i ka vocal dɔ ou bien ko nin y'i ka kokɔrɔ dɔw ye k'i la intimider k'i bɔ fasojɔ sira kan, a bila u kunna foyi tɛ an la changer o la. Donc u ye nin ko min ta k'a ɲɛsin bɛn ma, Maliyɛnw kana bila foyi minɛn kɔnɔ, juguya minɛn, asidiya minɛn, ɲɛngoya minɛn. Wa an bɛ kelen fɔ Mali activistes ye, u filɛ ka nin min kɛ bɛn na, bɛɛ k'a bila i kunna ko nin turu bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ. Cɛ o cɛ i ye nin ko kolokolo, i ye nin ko ladiya, ou bien k'i bɛ nin ko, k'i bɛ vidéo kɛ, k'i b'a kɛ lagosi ye k'a ɲɛsin bɛn ma, i k'a bila i kunna k'a bɛ se k'i ɲɛgɛn sɔrɔ, k'a bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ. Activiste bɛɛ, mɔgɔ bɛ transition soutenir sans exception, ɲininkali yɛrɛ tɛ yen, bɛɛ ka wuli ka nin kɔn, parce que nin ye pratique dɔ de natɔ ye an ka jamana kɔnɔ. C'est une pratique très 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 dangereuse. Pratique min don an kan ka wuli a kama k'a dénoncer. Cɛ an tɛ jɛn n'a ye, bilahi an tɛ jɛn n'a ye. Cɛ si tɛ yen k'i bɛna k'i b'anw intimider, k'i b'an bagabaga, k'i b'an bɔ i ka sira kan. An fɛn fɛn bɛ ka transition dɛmɛ an bɛ wagati min na, an bɛɛ b'u dɛmɛ tiɲɛ de kan. Wariko tɛ, natako tɛ. An bɛ fɛ an n'u ka baara kɛ tiɲɛ de kan. Ni tiɲɛ bɔra transition in ko la, an m'an sen bɔ a la, ma dɔ wɛrɛ fɔ dɛ. Ne Amara Sila bilahi n bɛ n sen bɔ a la. N bɛ taa n ka doctorat ɲini ka taa cours dispenser, o da ka di n na, est-ce qu'il y a faamu ni ko sugu dɔ ye. Donc nin pratique ninnu ka taa galon ni montage kɛ, ka fɛnw coller ɲɔgɔn na, k'an ka ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ, hali n'an tɛ hakilina la, est-ce qu'il y a faamu. Mais an bɛɛ ka faso kanu ka bon, bɛɛ bɛ fɛ faso ka taa ɲɛ, bi bɛɛ bɛ fɛ MINUSMA ka taa, bɛɛ bɛ fɛ Faransi ka dégager. Ou bien ni mɔgɔ min ye tiɲɛ ta k'a ɲɛsin an ka autorités ma,
Mɔgɔ dɔw ka bɔ ka o tigila mɔgɔw la gosi cɛ il est temps an ka bɔ nin situation kɔnɔna la. Il est temps an ka bɔ nin pratique kɔnɔna la. Nin pratique a tɛ marché malien b'a fɔ a ye taa aw da ka sunɔgɔ bilahi. Nin ko ninnu bɛɛ montage de don tiɲɛ kisɛ kelen t'a la. A dabɔra de u bɛ fɛ ka bɛn ka réputation a n'a ka image u bɛ fɛ ka nuit. Mais min fɔ Mali leader bɛɛ an bɛ contexte dɔ la ala kana ci k'an ka ɲɔgɔn bila. N'an ye ɲɔgɔn bila ni Mali ma firi a ka tigɛ an na. An kana sɔn ko kɔrɔ nana k'an k'a ɲini k'a profiter mɔgɔ dɔ bɛ k'a tigi lajigin dingɛ kɔnɔ. N'an y'a kɛ ne bɛ min na a turu bɛ se bɛɛ ma. Donc n'an kɔnna k'a ye an k'a kɛlɛ avec la dernière goutte de sang, avec notre dernière énergie. An ka kɛwale jugu ninnu kɛlɛ, an ka pratique ninnu kɔ, an ka yira kan t'a la bi an t'a la sini. Cɛ mɔgɔ si tɛ yen ko min bɛna intimider a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ. A cɛ tɛ yen k'i b'a intimider wa an tɛ siran mɔgɔ wɛrɛ, mɔgɔ ka bagabaga t'an ta, mɔgɔ ka menace t'an ta. Jamana Mali an b'a jɔ tiɲɛ de kan. Ni baara min kɛra n'a ɲana a bɛ fɔ, ni min kɛra n'a ma ɲa a bɛ yira k'a ma ɲa, solution bɛ tila ka protéger, solution bɛ tila ka proposer. Mais k'a fɔ de a ma kɛ ne ta ye, n bɛ wuli fanga kama ou bien n ma n ta sɔrɔ, n bɛ wuli fanga kama, o de man ɲi, o de kan ka éviter. Mais ka fanga conseiller, ka fanga bilasira, ni jeune o jeune m'a kɛ, i ye révolution trahi, i ye révolution janfa, jeune o jeune n'i m'a kɛ c'est que e ta ye ta ɲini de, e ta tɛ fasoko ye, a bɛɛ n'Ala cɛ. Ne bɛ min fɔ Malien an sera yɔrɔ dɔ ma jeunesse an ka ɲɔgɔn minɛ dɛ. Kɛlɛmisɛnnin bɛ se ka k'an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ, mais an kana ɲɔgɔn labila k'an bɛ ɲɔgɔn critiquer ka ɲɔgɔn lebu. Est-ce qu'il y'a faamu? K'an bɛ farafarali kɛ, c'est à dire ka kɛlɛ ka k'an ni ɲɔgɔn cɛ, mais an kana sɔn a ka bɔ kɛnɛma. An kana sɔn an yɛrɛ dama ka fara. Est-ce qu'il y'a faamu? An kana sɔn an yɛrɛ dama, est-ce qu'il y'a faamu? Tiɲɛni ka don an ni ɲɔgɔn cɛ fo mɔgɔw ka an yɛrɛ dama utiliser ɲɔgɔn kama, k'an yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na, an ka ɲɔgɔn kɛlɛ. N'a kɛ Mali de bɛ perdu, n'a kɛ Faransi de b'a sago sɔrɔ, n'a kɛ an ka révolution de bɛ tiɲɛ. Wa an bɛ min fɔ Maliens ye, an ka mɔgɔ dɛmɛ tiɲɛ kan, an kana mɔgɔ dɛmɛ nkalon kan. Tiɲɛ de bɛ laban, an ka mɔgɔw dɛmɛ tiɲɛ kan, an kana mɔgɔ dɛmɛ nkalon kan. Ni min bɛ ka kɛ n'a ma ɲa, an k'a dénoncer avec modération, an ka solution proposer. Ni man ɲi an ka kɛ tan, n'a kɛ tan an bɛ bɔ nɔgɔ la. N'a nana ni solution ye, ni solution bɛ se ka ɲa, n'a ye critique an ka na ni solution ye. Mais jamana min ni critique tɛ k'a jamana kɔnɔ, an kana ɲɔgɔn nɛgɛ, o bɛ taa de tout droit dans le mur. Ne bolo an si tɛ Ala deli o la, ne bolo o tɛ an si ka laɲini ye. Donc ne bɛ kuma min fɔ, ni ye duga ye maa su kan fɔ ko bɔ an su kan. Ni ko min bɛ ka daminɛ ni activistes y'a soutenir, n'an y'an sigi k'a lajɛ n'a ma kan kelen kelen na a ka tigɛ an na. Mɔgɔ min kɔni ye nin kɛ ne t'a dɔn, mais a tigi o bɛ k'a dabɔ de ka jeunes fara, ni jeunes farala ni Faransi ma don sisan a ka tigɛ n na. U bɛ fɛ Faransi ka don de. N'an yɛrɛ y'a faamu an ka ɲɔgɔn minɛ kɛlɛmisɛnninw, o bɛ se ka kɛ, mais an kana sɔn ka bɔ k'an bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ réseau kan, k'an bɛ bɔ ni ɲɔgɔn ka ko dɔ ye, ko min bɛ kɛ lagosi ye an yɛrɛ dama ma. An kana ɲɔgɔn labila, an kana ɲɔgɔn labila. Ni ko min bɛ an ka ɲɔgɔn wele togo la, an kana régler réseaux sociaux kan. Ni ko ko bɛ yen, an ka ɲɔgɔn wele ni kɛlɛ ni rancœur minnu b'an an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ, an ka ɲɔgɔn wele hors antenne, hors réseaux sociaux, k'a problème fɔ k'a régler. Sinon ni fɛn min bɛ ka n'a ta, ne ye nin kuma min mɛn, nin ne lasiran dɛ, nin ne lasiran, ne kɔni t'a dɔn mɔgɔ min ye nin kɛ, mais wallahi nin ne lasiran, nin siranko ba de, parce que ni nin ko sugu tora ka taa ɲɛ, u bɛna chantage de kɛ activistes la, u bɛna intimidation de kɛ, a tɔ bɛna kɛ i se k'i ka hakilina fɔ, n'i y'i ka hakilina fɔ u b'a fɔ k'u bɛ bɔ n'i ka kokɔrɔ dɔ ye. O chantage n'a système a tɛ marcher, an bɛ fusser a dan na. Billahi a tɛ marcher, a tɛ marcher. Est-ce qu'il y a faamu? Maliyɛnw an tɛ sɔn a ma, an tɛ jɛn n'a ye, an b'a kɛlɛ kuma min fɔra o bɛ ka bɛɛ nɔrɔgɔ de, bɛɛ ka t'i mago la, tiɲɛ kisɛ kelen tɛ, bɛɛ ka t'i nɔ la. Intimidation a tɛ marcher tuguni,
a ben ala cɛ mɔgɔ tɛ yen ko min bɛ intimider tuguni an tɛ jɛ n'a ye cɛ si ka intimider mais o tuma an bɛ taa min n'i ka hakilina fɔ n'i ka idée fɔ u bɛ taa don i ka conversation na ka olu ta k'o bila kɛnɛ ma u bɛ t'i ka view f'i ye k'o ta k'o bila kɛnɛ ma mais où est-ce qu'on va cɛ an sera niveau dɔ ma il est temps an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye quoi ne bɛ min fɔ jeunesse ye dɔrɔn Segu Tunkara bɛ mɛn a b'a kuma fɔ k'an ka ɲɔgɔn minɛ jeunesse an kana sɔn an yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn kɛlɛ activistes bɛ kuma dɔ fɔ a ye aw de bɛ se ka jamana in jɔ bi aw de bɛ se ka jamana in ci an kana sɔn an ka génération an yɛrɛ dama an ka kɛlɛ fɛn sugu bɛɛ ka kɛ an yɛrɛ dama an kana ɲɔgɔn bɔrɔtɔ réseaux sociaux kan a y'a kɛ Ala kama Mali jigi bɛ anw de kan ni aw fɔra ɲɔgɔn kɔ o révolution in tiɲɛnen de n'an fɔra ɲɔgɔn kɔ Macron sago de sɔrɔla n'an fɔra ɲɔgɔn kɔ nin ye ko in bannen de mais min fɔ transition ye n'i y'a mɛn a bɔnna a sigira parce que n'i y'a mɛn ko bɛ ko la sisan n'i y'a mɛn frustration ni fɛn sugu dɔ bɛ ka na parce que transition ale dɛmɛbagaw transition yɛrɛ y'a mago bɔ olu la transition tɛ k'a ɲini a n'olu ka gɛrɛ a tɛ k'a ɲini a n'olu ka collaborer a tɛ k'a ɲini a n'olu ka stratégie bila sur place o de la mɔgɔ wɛrɛw bɛ manamana ko sugu dɔ ta k'a ɲɛsin mɔgɔw ma est-ce que vous voyez a ye taa Iran la bi y a les gardiens de la révolution Iran olu de bɛ ka Iraniens dɛmɛ u ka révolution min ɲɛ u bolo u b'a kɔlɔsi ni pratique minnu ma ɲi u b'a bɔ a la mais Mali la minnu ye révolution kɛ olu de bɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ kɔrɔ système kɔrɔ baara bɛ ka kɛ n'o ye e cɛ ni mɔgɔ min y'i da ci o kan mɔgɔ min y'i ɲɛ ci o kan c'est que i ma tiɲɛ fɔ quoi c'est que i ka Mali dɛmɛ agenda wɛrɛ b'i kɔnɔ quoi n'i bɛ fanga fɛ i bɛ fanga dɛmɛ a bɛɛ ni Ala cɛ i bɛ tiɲɛ fɔ a ye ne mɛnna ne b'a fɔ réforme économique dɔw bɛ an bɛ wagati min na n'an m'a kɛ an ka révolution ni Ala ma jan kɛ a bɛ échouer armée bɛ ka monter en puissance mais Mali économie tɛ ka monter en puissance maintenant n bɛ ka kuma fɔ réforme économique dɔw bɛ n'an m'a accélérer a man ɲi il faut que agriculture filɛ nin ye n'an ma agriculture ta office du Niger normalement refondation na Mali kun kan ka office du Niger ta k'a don ba la Modibo Keita ka taa na office du Niger chinois ye prêt de don a na u ye juru de don a na k'an ka office du Niger développer k'an ka office du Niger bila en valeur office du Niger o de kɛra sababu ye Modibo Keita ka taa na baloko gɛlɛya tɛ chinois de y'an dɛmɛ a baara la u ye ka technicien bila ka na assister e cɛ mun an tɛ taa o système na sa système filɛ so filɛ kɛnɛ filɛ mun an tɛ taa système na cɛ an sera yɔrɔ dɔ ma c'est-à-dire yɔrɔ dɔw bɛ yen n'an m'a fɔ n'a ye nkalon tigɛ n'a caressé ni ko ye fanga sɔrɔ don dɔ a bɛna tigɛ anw na a b'a fɔ qu'on est complice on n'est pas complice an bɛ ka dénoncer an bɛ ka solution fɔ n'a ma ta o tɛ anw nɔ ye ni solution ma ta o tɛ anw nɔ ye dɛ on ne sera jamais complice est-ce que vous voyez anw bɛ transition soutenir hali sini ne bɛ transition soutenir m'u bilasira n'u ma sɔn bilasirali ma vidéo bɛ yen vidéo bɛ mais mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'anw ka intérêt kama ko anw ma tiɲɛ fɔ transition ye histoire de bɛ ka sɛbɛn o tɛ se k'a fɔ ni mɔgɔ min ye ne tɔgɔ cɛ o la sini lahara Ala bɛ kiti n'i cɛ est-ce que y'a faamu agriculture filɛ nin élevage filɛ bagan bɛ mara Mali la mais sogo da ka gɛlɛn o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na an sera niveau dɔ ma État ka pression kɛ bagan mara est-ce que y'a faamu n'i y'a ta k'a lajɛ an ka baganw kana bɔ de un an ka éleveurs obligé u ka baganw dajigi n'u ma sɔn État yɛrɛ ka champ a yɛrɛ ka foroba minnu b'a bolo a yɛrɛ ka État yɛrɛ k'i kɛ bagan mara kan pour que sogo prix bɛ se ka maîtriser k'a fɔ État ye jamana tɛ se ka mara an bɛ wagati min na bi opérateur économique kɔ Mali opérateur économique wele aw lasigi i b'a dɔn ni jamana n'i b'a mara rancœur tɛ yen opérateur économique ninnu implantera cogo min na i tɛ se ka jamana mara u kɔ i tɛ se ka mara u kɔ u wele aw lasigi est-ce que y'a faamu aw bɛ se ka mun de kɛ jamana ye bi pour que balo bɛ sɔrɔ nɔgɔya la pour que fɛnw bɛ sɔrɔ nɔgɔya la anw fɛnɛ bɛ se ka min kɛ aw ye an b'o kɛ ni fanga binna opérateur économique filɛ nin olu tɛ mɔgɔ dɔn koyi fanga min bɛ yen olu n'o de bɛ baara kɛ k'a daminɛ Mali la taa Faransi taa Amérique u bɛɛ ni opérateur économique de bɛ baara kɛ i n'olu tɛ c'est-à-dire i n'olu tɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ quoi aw lasigi u kana an n'u ka sigi an ka kuma a ye proposition k'u ye u ka balo la nɔgɔya est-ce que y'a faamu État fɛnɛ bɛ se ka min kɛ o ye État k'o kɛ a ye marché décentralisé bɛɛ ka dɔ sɔrɔ cɛ an sera yɔrɔ dɔ ma c'est-à-dire
ni kile damado ne sigi ne jamana la me kashi njabi tige quoi. Ici avant. Donc à ce niveau d'homme, il est temps namani yorofo. Ala kan kisini ko e fanga soro. Abebe na foko an bana ka tian fo ka soro andu e tian fo. Die dongo ameni kuma la, die dongo do amega ni kuma fo. E mena mata an kondo ma me munke. Ame munike. Donc c'est fameux do anga sujet flana ko na la ni atakale. Sujet flana mi un nouvel tourment blé bado soro. Comme Mali ni Burkina benale coopération to renforcer aba kalama Sadio Camara tara Burkina. Sadio Camara ni Burkina au ministre de la Défense ou enyoye ou sigira état-major la ka plan coordonné plan munu ni baraka nga kenai plan munu ni terroriste ou bena ungere yini plan munu ni terroriste ou bena halaki plan ou ye plan tracé ko bana adieu les terroristes. Les terroristes ko de bané Mali kono ya ni a bané Burkina quand attaquer les quand les populations civiles ni a bané Sadio Camara ni Burkina ministre de la Défense ou tara kasigi état-major la déjà bara ou kundam le lao ou tara action to coordonné ou tara tchou ou kanga baraka ni baton ni femme kanga placé ou magobe fait ni femme na pour que coopération ka bataon do Mali Burkina abega munumunu ke na e kusili ka Burkina abena Mali la ku bunte kata e fe ku salo kana Burkina eche les terroristes ka ko de bané quoi aba kalama ko ni expert we nyogo soro ni faso kono na fly nyogo soro me kuma do fo aba do ko be teliara me mi foye Burkina président Bora a une semaine bon ministre de la Défense, Mali ministre de la Défense sera Burkina. Au corps de coups, on fait un rythme accéléré. On veut faire un téléa. On veut faire un barra d'amener. Ni corps de une coopération de papier signé coopération de ni te dongo do réunion coopération ni te dongo do à toi bureau kono réunion coopération de ni terrain coopération ni kan téléa ka terroriste ko barra ban ni kan téléa terroriste kana sega bolka do Mali ni Burkina tie ni kantelia terroriste ko kuma de kana me Mali ni Burkina tie wani barkan tale ne afi français kumbe sera alliance miere l'alliance l'axe Mali Burkina ou alliance de sécurité la France c'est fini pour la France, c'est fini pour la France. Donc une coopération ne kumbe gagner bientôt abena me abena ye armée burkinabé, armée malienne, ou bien Djahanama minti terroristes ka. Nous les terroristes Boronto Burkina, nous n'en avons pas pour le cas de Mali là, ou bien pour le cas de nous fait Mali fait la coup Boronto. En même temps, on a partage de renseignements, car renseignements dignement, car coopération to renforcée, droit de poursuite, Mali ni Burkina territoire là. C'est la fia d'Obenale a noté qu'abla la fia mi menale Mali ni Burkina terrorisme ko kunda atena nyoye ni san laba nushila no Ibrahima Traoré akanga fo Ibrahima Traoré jigi kanga daka Ibrahima Traoré abigi senda Thomas Sangara senda nola Burkina me min foya chemena kanyade président demseni do medangala do ne Demsen do klongete kala, demsen do faso kanunado, demsen do ni ne nale no ka terroriste ou kelere, ni ne nale no terroriste kele kama. Ate présent sur présent mi mena terroriste ou kele kanmo wala ate. Ataka choko dro wandara la kabe mugo lame avec peuple lame. Peuple bega min demande abi go de ke. Peuple burkinabé a demandé ka kana asimi fin. Ale m'a demandé, peuple burkinabé a demandé, ta y koroka asimi fait. Aka dje, aka terroriste ou kele, jamana flaou ni yonje. Ouaye peuple ka bara de ke, aka voyage follow. Ayi ban France la, ki ban Amérique la. Et si y'a fond, ki ban dien jamana ou la, ki ban ata sida ou rencontré. Kale ka visite follow, ka abna akoroke fe noue asimi ko itaye. Et tia atisega temoga ne. Atisega temoga. Donc, ko baw de menale on me do kalama lao bara do era damne la mais antena fin fort ama to domina armée burkinabé armée malienne
o bɛ ka communiqué conjoint dɔ kɛ ko ni armée fila ye terroriste ni akɛ bɔrɔntɔ ni yɔrɔ la o don de an bɛ sɔrɔ ka bɔ an bɛ min dɔn ko ninnu na k'a da mɔgɔw tulo kan mais n bɛ min fɔ burkinabɛw ye a y'aw hakili sigi k'aw ka village ci k'aw ka kan ci la ville de Djibo a sécurité nin y'a natɔla de ni Djibo sécurité de natɔla ye tan Djibo tɛ attaqué tuguni nin y'a bannen est-ce que vous voyez donc an ye nouvelle laban min mɛn ka bɔ kuma kɔnɔ o de ye ko Poutine yɛrɛ ye invitation spéciale de bila ka na di Assimi ma a ye invitation bila ka na k'a bɛ fɛ Assimi ka déplacer en personne k'a sogo n'a golo ta est-ce que y'a faamu ka taa sommet Russie Afrique la balimaw fo n'o k'a sɔrɔ ci gɛlɛn tɛ Assimi bolo sinon a ka kan ka ye nin kɛnɛ kan a ka kan ka ye nin kɛnɛ kan parce que Poutine y'a bonya Poutine y'a yira an y'a dɔ ye Poutine ye Mali bila Afrique bɛɛ sanfɛ bi coopération min bɛ Poutine ni Mali cɛ a coopération o coopération ne ka di Poutine ye ka tɛmɛ coopération bɛɛ kan parce que bila côté Russie tun bɛ k'a ɲini k'a ka influence étendue Sahel kɔnɔna la Mali de kɛra sababu ye a k'aw politique bɛ ka réussir donc jagoya Poutine m'a ɲini ale kɛrɛfɛla la Assimi ka ye ni Assimi yɛrɛ ye kɔnɔbolo bɛ Macron minɛ Faransi ja bɛ tigɛ Amérique ja bɛ tigɛ OTAN ja bɛ tigɛ OTAN jigi bɛ kari est-ce que vous voyez donc Maliens a y'aw hakili sigi a y'aw jigi sigi Burkinabéw a y'aw hakili sigi a y'aw jigi sigi coopération min bɛ nalen an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ni terroriste ban coopération de terroriste tɛna se ka u tɛna se ka ɲini hakili tuguni Mali ni Burkina cɛla la wa u bɛɛ bɛ ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn u bɛɛ bɛ ka jɛ k'u bolo di jamana min ma n'o de ye Russie ye a bɛ fɔ jamana de ma k'a tɛ mɔgɔ janfa a tɛ jamana ta k'i bila a tɛ jamana ta k'i janfa a mana jamana o jamana ta a bɛ armement de d'i ma f'i yɛrɛ k'a fɔ ko n ka ɲi ta ko n fara armement na Poutine b'o de kɛ donc Malidenw a balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila Chiri chercheur n ka bi video kalayara mais an sera yɔrɔ dɔ ma tiɲɛ an bɛ tiɲɛ fɔ quoi n'an ma tiɲɛ fɔ an bɛ nkalon fɔ salamu aleykum